Sogoba fiwa lamembao ni fiwa arato ni to Abdoulaye Konta ni to ko Robert ko ba ni ni fiwa lame ma sono bi wala mo taji de ka to bi wala men te matin ma mi famu ya ye Franci Union Européenne bena war fara ɲɔgɔn kan Nigérie ko ka terrorisme kɛlɛ ne hakili la n ko o baara in kɛbaliya de y'u n'anw se ɲɔgɔn ma nin bɛɛ kun ye dɔrɔn anw farafinw yɛrɛ k'a faamu ko tubabuw ti baara fosi kɛ min bɛ ka anw yɛrɛ kɛ a tɛ dabɔ o kama donc i bɛ se ka ban ka minɛn san ka di dɔ ma ka taa minɛn san ka di mɔgɔ wɛrɛ ma donc vraiment nin ko in a ye ne kunkolo komi ne y'a mɛn dɔw wɛrɛ fana bɛ n ka kuma bila ye pour que ka se ka hakilina wɛrɛ sɔrɔ a kan. ani ɲama VOA tawale lamɛnbaa jɛkulu Amadu Ali Jara ne malien bɛ Senegal n b'a fɛ ka kuma min kan an balimaw minnu bɛ yen nɔ n'olu ni Algérie y'u refile k'u bila Niger Niger yɔrɔ min n'a bɛ f'a ma ko Agadez fanfɛla la yala Mali gouvernement u ɲinana refilelen ninnu kɔ de wa Côte d'Ivoire gouvernement olu ɲinana ma refilelen ninnu kɔ de wa Burkina gouvernement olu ɲinanen don ni ma refilelen ninnu kɔ de wa fo ka taa se an kɛrɛfɛ jamana ninnu caman mais an bɛ an sinsin Mali gouvernement kan Mali gouvernement n'a sɔrɔla k'a fɔ ko Mali gouvernement mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ambassadew minnu bɛ yen k'olu ɲɛsilen don jamanadenw ka hakɛ kow ma vraiment an ka ma refilelenw minnu n'olu ko k'u bɛ taa nasara jamana kan n'u ma se ka taa vraiment ni sɛgɛn tɛ fila ye k'u sɛgɛnna a dɔw kɔngɔ yɛrɛ ni minɔgɔ yɛrɛ bolo a dɔw yɛrɛ f'a bɛ ka k'a dɔw ma bana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne Amadu Ali Jara ne dɔgɔkɛ yɛrɛ b'a la a ka limoro fana bɛ n bolo y'a mɛn seereya fana bɛ n bolo a ko kan ni mɔgɔ min ni mago bɛ a seereya la n bɛ se k'a ka limoro bɔ k'a d'i ma n dɔgɔkɛ yɛrɛ bɛ refilelen ninnu na ye